passe pas. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا عليم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. الحمد لله رب العالمين الذي جمعنا في هذه البقعة المباركة. أسأل الله العظيم رب العرش الكريم أن يجمعنا في دار كرامته إخوانا على سرر متقابلين. الحمد لله رب العالمين. تنوب مسباي مسامي ركن كاني تنوي سان واتي بلا جنينا تنوبي الله تعالى كداك تنو قرب بلا جنيكا نعبي الله تعالى تنو أنسكا تنو كسي تنو دانا وكفى أمي صليك أنك ربك مي محمد عليه الصلاة والسلام. الحمد لله أمين التمي ني أنغا فيكو ولا غداي أما الله تعالى تنو سبو أن يدوني كألا أن يمين abi bunda segi nyombo amina damne mimma bi nalaw tala sonama ole abunda konondonai abunda konondonami nabi kuma na feminka ole sofe ani kitimi denne sofela kitabutiki ko amma ko albabu tasi' في النجاسات وكيفية تطهيرها وفيه مسائل. كابنا كما فمنك ولي صفوي صفة سقيا جمعون بي ناجتني شريا بلو وصفة نونو يرفنا نانغالون أنكين كالون أبي سانيا تشغدي ni sofe nunu o doki soro ikain ka sania chogodi an realon ka fo ko sofe kiti mine akankan an bela jeni kain kalo sabu an ga dina kunya do deni be ala kerkerel buluma mi yere sili ni sofe bila itise ka sili abo chugoyala ikain ka lon fen jumew ne sofewye kiti jumew ne fana deni be ala mukoso ika batu ka sekanye ibulo chugomina sofe du fen femi nituma chama an kenbe ka négliger surtout kere libuluma an balaka uta fanfe akan ka fo olu yere nyine ka gbeleya kusobe sabu an balaka chaman be ni ka jate mine ni ka korosi umma ko ti sofe kula sofe ta ko o kenbe ka ke bulu ko fefen kasoro femine amman kan ka klunke ala damina kuma akiti uka amma ñine Allah taala fe a famiyal ko ñuma ko di amma hadbi Allah taala makela ako wa fihi masail kum mas'ala chamani be ala mas'ala min ubala abno lu bela jeninya fo anyene na Allah taala sonama al mas'alatu al ula kum mas'ala folo way jumay ole ta'rifu an najasa sofere
abena akoro fo inyene mune sofe amma fola ko sofe fi allo mune sofe sani yena lon kitimu yere deni be ala ni ka sofe lo o temeni ko sisan kitimu ni adeni bala ibo fana nyini ka lon na kelati ika ko bi dakenye ibulu النجاسة هي كل عين مستقذرة أمر الشارع باجتنابها كولي فين نغو كسو صفني شريعك أن يمريا كو أن يرى كرسي كبو على أن يرمى جين kabo ama nogo koso sharia bangina fe kan yuroma je kabo ama ko abi fode ma ko sofe anga jura kana ako wahiya naw'an kiyalon kafo ko sofe sugiya flali najasatun ayniyatun aw haqiqiyya الصفة دوبي min be ye mi yere fana nole sofel la salire wa hiya allati la tathuru bihal ole sofe mi ni atisania parce que alere jate alere hakika yere sofeli alere la salire sofeli donc ale tisania mukama li anna aynaha najisa parce que ale yere jate yere de ko sofeli o misale do jume karawthi alhimari ina fo fali kabana kota fali ka kabne latawa o kabne latawa o yi sofe yere le an se ka fo mamata ka saniya ka bara do kenai waddam joli fana be o cugula joli yere la sali sofeli an se ka fo ngamata ka saniya parce que la sali yere sofeli wal bawl abo cugula ko ina fo sugune nama fo ko nyengene la sali yere fana sofeli an se ka fo ngamata ka saniya ina fo kamne la taga yere fana be cugumina abela jeni kitikilinni donc ako afolo emi ole mi yere la sali yere sofei ale saniya kumate ola sofe flana najasatun hukmiyya ale fene mi na ki soro amba finyene kiye yere saniya o be se ka ke seljitaye kuma be se ka ke kuli lahala dole na ki soro abe fima ko iman sanu ikan ki yere saniya o saniya ni abe se ka ke selji komi abe se ka ke kuli abolo falanyene ko hiya amrun i'tibariyun yaqumu bil a'dha ko o yekonya dole abe soronya o soro ويمنع من صحة الصلاة ناكي سورو أبي فيما كإيتي سانيا لا دون إبه كمانيا سليما إتسكاتو أولا حلالا كسيري ويشمل الحدث الأصغر كو أوا أبي كفوليك كسولا مي سوفي فتيني ولي جمعي ole mi naki soro yazulu bil wudu kal ghaid lahlami ni kelala ni abe fingene ko itise ka bato ke foni ka seljita nogomi ni seljita lebe awili abe folema ko sofe fitini kal ghaid ina fo ni momi ni tara nyengena iki makunye ki yere saniya kanye itise ka to la halala
ka seli sabu ni sella i ka seli bena kɛ gbansani a tena minɛ a bɛ f'i ɲɛna k'i ye mun de kɛ a bɛ fɔ i ɲɛna k'i ye seliji ta n'i ka seliji ta sisan i saniyala wal hadathul akbar ani sɔfɛ belebeleba ubiyɛn kɔsɔ belebeleba o le ye jumɛn ye o le ye min n'a k'i sɔrɔ a tɛ ɲɛ fo i ye koli de kɛ n'i ka koli kɛ tuma min na a bɛ fɔ ko i saniyala lahala min ni kɛla la i tɛ bɔ o lahala kɔnɔna na fo n'i kola a bɛ fɔ o de ma ko yazulu bil ghusli min ni a bɛ wuli ni koli de ye o misaliya ye jumɛn ye kal janaba i n'a fɔ janaba koli donc ni janaba koli bilali ma a bɛ fɔ ko i ka ɲi ka saniya belebeleba le kɛ saniya belebeleba o le ye janaba ye saniya fitini o le ye selijita ye wal aslu alladhi tuzalu bihi najasa huwa al ma lasali min fɛn min ni sɔfɛ bɛ wuli ni a ye o le ye jumɛn ye o le ye ji ye فهو الأصل في التطهير ولي لسالي سانيالا سانيالا لسالي فولومي لسالي بلبلبامي ni o le bɛ kɛ ka saniya kɛ o le ye ji ye an dun kumana ji kiti kan ji suguya jumɛn ne an bɛ se ka an yɛrɛ saniya n'a ye tuma min na ni saniya bilala an ma o ji suguyaw an k'o o bɛɛ lajɛlen fɔ walada tɛmɛniw la liqawlihi ta'ala mu kosɔn a ko ji le ye lasali ye lasali min n'an b'a kɛ k'an yɛrɛ saniya ko Alahu Taala kumakan min ni Alahu Taala k'a fɔ wa yunazzilu alaykum minas samaa'i ma'an liyutahhirakum bi ko ale Alahu Taala le bɛ jigili kɛ ka bɔ sana ji la ji min n'an b'a ta k'an yɛrɛ saniya n'a ye o sen fɛ an k'a lɔn k'a fɔ ko saniya a lasali a bɛ kɛ ni fɛn min ye k'o le ye ji a ko an ma wahiya ala thalathati aqsam ay wan najasa ala thalathati aqsam k'i y'a lɔn k'a fɔ ko sɔfɛ a bɛ tilan ka taa tilanyɔrɔ saba ninnu ye fɛnw de ye an ka ɲi k'a lɔn mun kosɔn an ka diinɛ koɲɛw a bɛ ɲɛ an bolo cogo min na a ko a fɔlɔ najasatun mughallaza ko o de ye sɔfɛ ye sɔfɛ min ni a ka gbili a kiti ka gbɛlɛn o ye jumɛn ye wahiya najasatul kal o de ye wulu ka sɔfɛ ye wa ma tawallada minhu ani fɛn min wolola ka bɔ o la donc wulu ye sɔfɛ le ye wulu daji sɔfɛ le kitabusigi ka kumakan na ani fɛn min wolola ka bɔ o la o b'a yira k'a fɔ ko hali a nunji fana o fana ye sɔfɛ le ye nka karamɔgɔ dɔw b'a yira k'a fɔ ko a danni ni a daji dɔrɔn pele ma wallahu a'lam najasatun mukhaffafa ko sɔfɛ min ni ale ka fiɲɛ ale gbiliya ale degré a ma se fɔlɔ ma ko ye jumɛn ye wahiya najasatu bawlil gulam ko o le ye denmisɛnni dencɛ fitini ale ka sugunɛ alladhi lam ya'kul at-ta'am dencɛ fitini jumɛn kolo dencɛ fitini min n'a ma dumuni kɛ fɔlɔ ale ka sugunɛ o kiti a ka fiɲɛ dɔɔni i n'a fɔ a bɛna a walawala an ye darasu nata la cogo min na a sabanan najasatun mutawassita ko o de ye sɔfɛ ye sɔfɛ min ni ale bɛ cɛma ale ta kiti man gbɛlɛn ka tɛmɛ a fana man fiɲɛ ka tɛmɛ ale bɛ cɛma le ni bɛ fɛ k'a faamu ko wahiya baqiyatu najasat ko o le ye sɔfɛ tɔw ye
ina fo jume kal bawli ina fo sugune wal ghaiti ina fo kabnelata wal mayitati ani fenshu abena se ni bela jeni detayma o yoro nununa amena awala wala kanye nalaw tala sona ama inshallah amna essayer ka a résumé que français là mon son familial cassé ka sorala tugumina louange à Allah subhanahu wa ta'ala Seigneur des cieux, de la terre, de tout l'univers, et que le salut d'Allah subhanahu wa ta'ala et la paix soient sur le prophète Muhammad alayhi salatu wassalam. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Nous continuons toujours avec notre leçon de jurisprudence et Alhamdulillah, nous sommes arrivés jusqu'au chapitre 9. Le chapitre 9 qui nous parle de l'impurité et les règles qui sont liées à l'impurité. C'est un chapitre qui est très très important et que chacun d'entre nous doit comprendre et connaître les règles. Et pourquoi? Pour que nos adorations soient accordées auprès d'Allah subhanahu wa ta'ala. Il dit, le premier thème, c'est qu'est-ce que l'impurité? Il va nous définir, il va nous donner la définition de l'impurité. Il dit quand on parle de l'impurité, c'est tout élément qui est sale, dont la charia nous demande de s'éloigner. Toute chose qui est considérée comme quelque chose qui est sale, et la charia nous demande de se protéger contre ces choses-là, de s'éloigner contre ces choses-là, c'est cela qu'on appelle les impurités. Il dit qu'il y a deux sortes. Il y a ce qui est visuel et il y a aussi ce qui n'est pas visuel. Il dit, premièrement, وهي التي لا تطهر بحال نجاسة حقيقية. L'origine même de l'impurité et c'est ce qu'on ne peut pas rendre propre, ce qu'on ne peut pas rendre pur, parce que l'origine même est impure. Il l'a donné comme exemple, comme les déchets de l'âne, comme le sang. Le sang même, l'origine même du sang est impur. Donc on ne peut pas dire qu'on va rendre ça pur. Il a donné comme exemple encore l'urine. L'urine, l'origine est impure. On ne peut pas dire qu'on va rendre ça pur pour faire des actes avec. Deuxièmement, najasatun hukmiyya wa hiya amrun i'tibariyun yaqumu bil a'dha. Il dit, le deuxième, c'est quelque chose qui atteint les organes et il nous empêche de faire la prière. Et cela concerne l'impurité, la petite impurité et la grande impurité. Il dit, l'élément dont on doit utiliser pour se rendre pur, c'est l'eau. Comme
comme il a été dit dans le Saint-Coran, c'est Allah subhanahu wa ta'ala qui fait descendre des cieux de l'eau propre pour qu'on l'utilise pour faire la pureté. Il dit l'impurité est à 3 catégories. Premièrement, l'impurité lourde. Il a donné comme exemple le chien. Le chien est vraiment impur. Najasatul mukhaffafa. Deuxièmement, l'impurité faible. Il a donné comme exemple l'urine d'un enfant qui n'a pas encore mangé. Un enfant qui n'a pas encore mangé, son urine est considérée comme impure, mais à un degré qui est faible. Et troisièmement, najasatul mutawassita, c'est l'impurité moyenne. Et ça, c'est le reste des éléments qui sont considérés comme impurs. Il a donné comme exemple qu'al-bawl, comme l'urine est impure. Wal-gha'it, le déchet est aussi impur. Wal-mayyita, et ça, quelque chose qui meurt sans que il ne soit immolé comme de la manière la charia nous a demandé. C'est ces choses-là qui sont impures et il va rentrer dans les détails bi'idnillah. Al-mas'alatu thaniya, mas'ala flana, al-ashya'u allati qama ad-dalilu ala najasatiha. Wale fɛnw min ni daliliya jɔla a sɔfɛya kan. Fɛnw min ni daliliyaw ka yirana k'a fɔ ko ninnu ye sɔfɛ le ye, o fɛnw a bɛn'o le jate ka yira an na. An ka ɲi k'o le lɔn k'a faamu mun kosɔn an ka bato ka ɲɛ an bolo cogo min na. Awalan, bawlul adami wa adratuhu wa qay'uhu. Ako sɔfɛ fɔlɔ sariya ka min jate ka yira na, o le ye adamaden sugunɛ. Adamaden ka sugunɛ wa adratuhu, ani adamaden ka banakɔta a ka kabinɛlataga, wa qay'uhu, ani adamaden ka fɔnɔ. A k'i y'a lɔn k'a fɔ ko ninnu fɛn ninnu olu le ye fɛn suguya dɔw ye, sɔfɛ dɔw ye min ni sariya k'a jate k'a yira an na. A ko ni k'o yɔrɔ faamu, illa bawlu sabi, sabu a k'i ma ko adamaden ka sugunɛ. Adamaden bɛɛ ka sugunɛ le wa, ou bien dɔ bɛ yen o tɛ jate la sɔfɛ ye, o fana saniya cogo bɛ danna sɔfɛ tɔw la. A ko illa bawlu sabi, ko fo n'a mana kɛ denmisɛnnin, dencɛ fitinin, o le kolo. Dencɛ fitinin alladhi lam ya'kul at-ta'am, min n'a ma dumuni kɛ fɔlɔ, n'a ma dumuni daminɛ fɔlɔ. Dencɛ fitinin min, denɲɛrɛnin, a ma dumuni daminɛ fɔlɔ, ko ale ka sugunɛ o tɛ jate la sugunɛ tɔw la. Ale a ka saniya bɛ kɛ cogo di? Fayuktafa birashihi, i ka dencɛ fitinin ta. An y'a faamu ka ɲɛ, an ko den fitinin, nka a cɛman jumɛn? Min n'a ma dumuni daminɛ fɔlɔ. Ale
ikata aka sugune ke ika fanika est-ce que ibe fanini kole ina fo sugune tobe chugumina ou bien ale ka saniya obe dana ako fayuktafa birashihi ko ka ji funfun a yoro kan yoro mi naka sugune ke aka ko ni ka ji funfun aka kabe wasake ka ji doni tay bulu latin ka funfun aka ko obe wasake dinche fitini mimma dominika folo o ka saniyala li hadithi ummi qais binti muhsin أم قيس بنت محسن عليك حديثا قصة من فلا حديثنا أنها أتت كو أننا بابن لها ندين دوي صغير الدين فتين دو لم يأكل الطعام الدين أما دومينيك فلو أنا نايمي إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم أنا ناي رسول في عليه الصلاة والسلام فأجلسه في حجره رسول عليه الصلاة والسلام أكدني سجي السين فلاني نيونجه فبال على ثوبه دني دين فتيني من نما دومينيك فولو أكا سجنك رسولك فنيك عليه الصلاة والسلام رسولك الثانية تشغدي فدعا بماء أكوينني جيه tumamna no nanani jiye fanadahu wa lam yaghsilhu akajita ka funfun fani yoroka yoromi ni sugune selama wa lam yaghsilhu ama yorotoku ukama afola ni sofenima ko najasatun mukhaffafa ule sofe mi nakafie amma bawlul ghulam nga demiseni mi den cheni mi alladhi ya'kulu at-ta'am den fitini ne mabe dominike ale kiti ani den che fitini mi ni ama dominike damne folo o ka kiti te kili mi nak masela ka dominike ale naka sugune ke ika fanika iyalon ka fo ko ka ji funfun kan o ta saniya de ikan ka yoro to mineli ka ko kanye wakada bawlul jariya qabo chugola fana demuso anna soroni demuso fitini na ma dominike folo aleta kiti ani denche mi naka dominike ani sugune to o bela jeni e kiti kini demi naka sugune ke ika fanika ni kan ka ji funfun akan basitala ole denjume ango denche fitini mi nama dominike nga demso do ale tala ni demso fitini han nama dominike naka sugune ke ika fanika iyalon ka foko o fani yoro ikan ka mineli ka ko ole basania akam wole ma ko fa innahu yughsal ni demso le ou bien denche mi naka dominike ko o yoro abe minele ka ko ka bawli li kabir ina fo mokoroba naka sugune ke ou bien ni mokoroba ni aka sugune sila fanima abe ko chogomina abo chogola demuso ani denche mi naka dominike no fana sugune sila fanima amma mine ka ko o chogoya kilinila. Alhamdulillah, le deuxième thème, c'est les choses dont la charia a cité parmi les impurs. Premièrement, il dit c'est l'urine de l'être humain et son déchet et son vomissement. Ni yoroni ampana kuna makma kan julakana ole fonoi aka fono fana jate sofe o fanana nga karamodo ba bo nyona karamodo ba yira ka fo koni fono ni na yelemana na nya yelemana olela avec jate sofe o chema nga na nya ma yelema kwate jate sofe o chema. Non, il nous parle des impurs, des éléments
dont la charia a compté parmi les impurs. Il dit l'urine de l'être humain, son déchet et le vomissement. Et l'urine d'un enfant qui n'a pas encore consommé la nourriture n'est pas comme l'urine d'un adulte, ou soit l'urine d'un enfant qui a commencé à consommer de la nourriture. Un enfant qui n'a pas encore consommé de la nourriture, lorsque il urine sur ton habit, comment est-ce que on doit purifier la partie? Il dit yuktafa birashihi. On doit mouiller un peu cette partie-là. Tu n'es pas obligé de laver la partie. À cause du hadith, le hadith de Qais bintou Muhsin, cette dame, un jour, a apporté son enfant et cet enfant, le prophète alayhi salatu wassalam, l'a pris et il lui a fait assis entre ses jambes. Cet enfant, il a uriné sur l'habit du prophète Muhammad alayhi salatu wassalam. Le prophète alayhi salatu wassalam, comment est-ce que il a procédé à la purification de son habit? Cet enfant, c'est un garçon et il n'avait pas encore commencé à consommer de la nourriture. Le prophète alayhi salatu wassalam, il a demandé à ce qu'on l'emporte de l'eau. Lorsque ils ont envoyé de l'eau, le prophète alayhi salatu wassalam, il a pris un peu d'eau et il a aspergé, il a versé un peu sur son habit, mais le prophète alayhi salatu wassalam n'a pas lavé son habit. Voilà pourquoi il a été compté parmi les impurs qui sont faibles. Il n'a pas les mêmes règles comme l'urine d'un adulte ou autre. Il dit Amma bawlul ghulam. Et l'enfant qui a commencé à consommer de la nourriture, est-ce que son urine a les mêmes règlements comme l'enfant qui n'a pas encore commencé à consommer la nourriture? Non. Encore, wakada bawlul jariya. En ce qui concerne l'urine des filles, que ce soit une fille qui a commencé à consommer de la nourriture ou pas, fa innahu yughsalu. Ce qu'on vient de citer, un enfant qui a commencé à consommer la nourriture, et en ce qui concerne l'urine des filles, yughsal, si une fille ou cet enfant urine sur nos habits, on doit laver la partie et c'est le lavage qui va rendre cet habit-là pur, sinon cet habit sera toujours impur, on ne pourra pas porter pour accomplir l'adoration avec. Il dit ces gens d'urine-là, kabawlil kabir, ces gens d'urine-là sont comme les urines d'un adulte. Un adulte, de la manière son urine est impure, pareillement l'urine aussi. D'une fille, l'urine aussi
d'un garçon qui a commencé à consommer de la nourriture, c'est la même chose. Donc, c'est des choses qu'on doit comprendre pour que on puisse mieux adorer Allah subhanahu wa ta'ala comme Allah subhanahu wa ta'ala a recommandé et comme le prophète alayhi salatu wassalam nous l'a enseigné. Nala sona amina bita darsudan ni yoronina katemeni wala adato e nala ta'ala sona ma logokun were amba kela samedi de ama ñini Allah ta'ala fe anga doni min fo a famiyal ko ñuma ko di amma halbi Allah ta'ala makela a barake cugo ñuma ko noya amma halbi Allah ta'ala makela ama ñini Allah ta'ala fe fin ni anga lon namina labara ka ke ka be rasul ka sunna sallallahu alayhi salatu wassalam halbi Allah ta'ala makela ami mo hakilla jigi yoromina wole miye saniyata kiti mine akak belen kusobe an kan janto ala lianna ar-rasul alayhi salatu wassalam ala kira alayhi salatu wassalam lundo atumetemena kaburu flala akikanto sahaba ma ko innahuma la yu'adzaban wa ma yu'adzaban fi kabirin أما أحدهما فكان لا يستنزه من البول وأما الآخر فكان يمشي بالنميمة وبيرك فوق الصفة أن كان جنتو على كان يرى كرسي على كركرة لبولما أن بدي مميو تمادو ني أدونا نيجنا وبلو كان نيجنا كه kasoro akalon tigi ala ka foko nin lola kan nyengene ke nyengena dobina se mfarima ou bien adobina se nga fanima nyengene fitini na sela ika fanima o fani to itise ka selina ituguni nyengene fitini na sela ifarima itise ka seli foni ka yoro toko ayan yere korosi ni dona nyengena iya tanta ibe sigi kanye sigi chugula mi ni ki makonye iki ka sugune ke a dote seri ka se ika fanima a dote seri ka se i farima metuma chama ni dona vc public wala sani yebo mo bina dum presque ibayi a bebe lole ka sugune ke tuma do ni lola ka ke abese ka ke ibi yere korosi ala atese farima ou bien atese ka fanima mais tuma mina nibini yere sania iya lon ka foko akagbele ka foko o wakati nyengene dotina pan ka sei farima ou bien ka fanima parce que il bena sugune ke yoro mina ibina lo o yoro kele ne la ki yere sania alors que distance dobe ile ni duguma yoro che jimi bena bon o bena bon ika sugune kono ka bantuguni ka seri ka kay farika a do fana bena kay ka fanika ibe bo ola ka selji nyena kata seri nga seri chena muko son parce que min shuruti as-salat ole an takuna ala tahara seli a condition do miye iye ke kasro ikasanu ika seljita on selji nyena mais est-ce que ikasanu wa iman sanu iya lon ka foko ika seli min ke seli kala zero li an yere korosi rasul alayhi salatu wassalam atmete mena kaburu flanna aki kantu sahaba ma ko kaburu flani atigiu ko obe jangatala oluma se kiyama folo o ka jangata damnena depuis kaburu kono ako awa ote jangatala ko balade obe jangatala ko mi nanta jatila o ka jangata sababu bola olila ko amma ahaduhuma ko ofla dola kene alika jangata sababu jumene fakana la yastanzihu min albawl atunte ayere korosi kabo sugunela ina fanga nyafo 600 chugumina atunta ayere korosi chugodi rasul mo fanyina alayhi salatu wassalam me anwere le kan ko jate mine 600 an kumana anga chawta fo an balakaw olu kan ko yere korosi chugodi bulu fakene be olu fana taka
an balakaw caman bɛ yen denmisɛnninw bɛ kɛ u bolo denmisɛnnin minnu lo o tɛ kolon i bɛ taa denmisɛnnin sɔrɔ tuma dɔ a ka kusi bɛ fa tuma dɔ a ka kusi yɛrɛ a bɛ ɲini ka bɔ tuma dɔ a bɛ sugunɛ kɛ ni a n'a ka sugunɛ kɛ bamuso b'a ta o sugunɛ min n'a bɛ se bamuso ma n'o n'a ɲɔgɔnna si bamuso ka ɲi k'a yɛrɛ saniya a seko damayira la ka bɔ nin sɔfɛn ninnu bɛɛ lajɛlen ma sabu an y'a lɔn k'a fɔ ko fɛn min ye nahsabuhu hayyinan wa huwa inda Allahi azim anu b'a yira fɛn fitinin de ye k'a sɔrɔ fɛn belebele le Alahu Taala yɔrɔ mun b'a yira ko fɛn belebele le fɛn min ni jangata dɛnna a la kiyama tɛ dɛ depuis kaburu kɔnɔ a jangata bɛ daminɛ wallahi o b'a yira k'a fɔ ko fɛn fitinin tɛ donc an dɔgɔw a n'an kɔrɔw a n'an balakaw an b'a ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ sɔfɛ i yɛrɛ kɔrɔsi a la kɛrɛkɛrɛli bolo ma denmisɛnninw ka sugunɛw n'o ka sugunɛ kɛ dɛbɛ kan ou bien o ka sugunɛ kɛ duguma i ka ɲi ka saniya a kɔni ka ɲi ka saniya cogo min na an da bɛna se a bɛɛ lajɛlen ma n'Alahu Taala sɔnna ma denmisɛnninw fana n'a donna ɲɛgɛn kɔnɔ a y'a jija a ye sigi a kana lɔ jangata min b'a la o le ye nin ye rasul k'a fɔ an ɲɛna alayhi salatu wassalam a faamuyali ko ɲuman k'a d'an ma hali bi Alahu Taala ma kɛla wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira